Aw ni yakuma sunkalo setɔ in na kangaliba ko jɔrɔ b'i la, o jɔrɔ ka ban. Ni mana dɔ bɛ yen nɔ, a ka nimero tɛmɛna ja sanfɛla la sisan, a b'a wele. Kangaliba ɲumanba de b'a bolo, wa kolen jɛlen pasi. I b'a ta dɔrɔn, i b'a kɛ da la k'a wuli. O tɛmɛnen kɔfɛ, ne bɛna kangaliba wuli cogonin dɔ yira min bɛ an nafa kosɛbɛ. An bɛ kangaliba k'an ka da la. Ne bɛna n ta in sanango dɔɔni ka ganifin k'a la. An mana na ganifin k'a la, an bɛ bɛnɛfunti k'a la, ka ɲamaku k'a la. An t'a ko caya, sabula an bɔra sun de la sisan, walasa an ka se ka nafa sɔrɔ ka ɲa. N'i ye ganifin k'a la kɔni, i yɛrɛ bɛ ganifin jɔyɔrɔ y'a la, sabula nafa wɛrɛ camanba de kolokololen don ganifin na. Wa kangaliba yɛrɛ, nafa camanba de bɛ kangaliba la. Wa a ka ɲi nɔ mura juguninw ma, denmisɛnw ka mura o fasugu kɛcogo. N'Ala sɔnna a ma, don n'a nataw la, an bɛna o video fana kɛ. An mana an ka kangaliba wuli dɔrɔn, an b'a sigi kɛrɛfɛla la miniti 5 bɔɲɔgɔnko. An kana wuli ka mɛn fo k'a ɲɛ fin dɛ, o b'a nafa dɔ bɔ a la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna sukoroko jateminɛ an ka karafu kɔnɔna na. O kɔfɛ, an b'an ka kangaliba kalaya dɔɔni dɔrɔn. An t'a to a ka wuli turu filanan na dɛ, an b'a kalaya dɔɔni dɔrɔn ka sɔrɔ ka n'a sɛnsɛn an ka barada kɔnɔna na, an ka karafu kɔnɔna na, an ka tɛrimɔsi kɔnɔna na. Ayiwa dɛ, ne ni manaw, aa, tulobilenkan bɛ to ka ɲaami k'a la. O an kɔni, an bɛ to ka tunu waati dɔ la, an bɛ nemurukumuni k'a la fana. I bɛ nemurukumuni ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Baara de ɲɛ ni filɛ nin ye tan. Aw bisimila.